aw minnu bɛ ka bi Mali lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka foli ani waleɲumandɔn bɛ ka taa aw yɔrɔ. Nin ye bi Mali ka don kibaru waati ye. Bi ye tarata ye janvier kalo tile 30 2024 an b'a fɔ ɲɛna k'a ka bisimila bi Mali ka don kibaru kɛnɛ kan. I ka dɔn k'a fɔ y'an ka don a ko an bɛ bakurubaw da aw tulo kan fɔlɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kabi araba tɛmɛnen janvier kalo tile 24 2024 min bɛ tali kɛ minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye n'o ye conseil des ministres ye Kuluba ni a ɲɛma tun bɛ colonel Asimi Goyita bolo. U kɔni ye fɛɛrɛ ta ka se ka Kati maire n'a ka conseil k'u bɛɛ lajɛlen kɔni ka baara ɲɔngiri. O hukumu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ yanni délégation spéciale kana fɛɛrɛ minnu sigira sen kan an da bɛ se olu ma. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ don kibaru daɲa kumabaw ye ni ka fara jɛnsɛn naani taw kan ani farikolo ɲɛnajɛw. An b'a fɔ ɲɛna k'a ka bisimila ko kura bi Mali ale ka kunnafoniw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a jira aw la araba tɛmɛnen janvier kalo tile 24 2024 min bɛ tali kɛ conseil des ministres la olu bɛ to ka laadala lajɛ min kɛ Kuluba n'a ɲɛma tun bɛ o kɛra sababu ye ka commune 2 maires k'olu ka baara la mara kɔnɔ ani Kati commune urbaine o maire n'a ka conseil olu fana ka baaraw jɔra o bɛ Kulukoro mara kɔnɔ. O la ka kɛ ni Kati maire a n'a ka conseil 33 olu ka baara kɔni jɔli ye. Ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ministre so fɛ min ɲɛsinnen don mara caman bɔli ma o la min bɛ tali kɛ kunungo n'o bɛ na ntɛnɛn ma janvier kalo tile 29 2024. Ayiwa Kati mara ɲɛma n'o ye komandanakaw ye olu ye bɛnkan sɛbɛn ta walasa ka se ka directeur de service olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan. Lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye colonel Sadio Kamara fɛ maa minnu kɔni ye u seko ani damayira kɛ jamana in a ɲɛ t'a la maa 64 civiliw b'a la ka se sɔrɔdasiw ma ka se ka jaladi u ma ni k'u waleɲumandɔn u ka baaraw kɔnɔna na. N'an bɔra yen i n'a fɔ an y'a jira aw la cogo min na a bɛ waati jan bɔ n'i ye sira dɔw ta k'a lajɛ ayiwa maɲumako ani kasara o tun bɛ caya a kan kosɛbɛ. O la ka bɔ Kuluba ni kana Kati i ka dɔn k'a fɔ ani ka bɔ Samɛ kana Kati o siraw i ka dɔn ni Ala sɔnna ma ale bɛna kɛ siraba 2 de ye. Ayiwa taali ani seginni olu baaraw bɛna kɛ nin yɔrɔ ninnu na. I ka dɔn k'a fɔ a baara yɛrɛ a ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye colonel Asimi Goyita ye. A baara ninnu bɛna don alamisa nata février kalo tile fɔlɔ san 2024. O la colonel Asimi Goyita ayiwa ni siraba belebele 2 ye n'o ye ka bɔ Kuluba kana Kati ani ka bɔ Samɛ kana Kati i ka dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ ayiwa i bɛ taa dɔ fɛ i bɛ segin dɔ fɛ i ka dɔn o bɛna ka siraba 2 ninnu bɛɛ lajɛlen la. O n'a kɛ sababu ye ka se ka kasara caman bali nin sira ninnu kan. A baaraw ninnu donni maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na o ye sɔrɔdasiw bɛ mobili kalan kɛnɛba min kan n'o ye kɛnɛ bilen dɔ ye a filɛ ye Kansunjata kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ colonel Asimi Goyita la ale bɛ kunbɛnnen nɔ ka se ka baara ninnu don. O tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa Kati commune yɛrɛ kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma i ka dɔn ayiwa min bɛ tali kɛ goudron ale kilomɛtiri 7 bɔɲɔngo o fana bɛna da ka kɛ nin baaraw hukumu kɔnɔna ye. A baara ninnu bɛɛ lajɛlen n'u bɛ don alamisa nata février kalo tile fɔlɔ san 2024. Ayiwa sɔrɔdasiw bɛ mobili kalan kɛnɛba min kan ayiwa min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma colonel Asimi Goyita ale bɛ taa baara ninnu don ye. An bɛ dugawu kɛ sa hali bi Ala ka jamana kolosuma. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunun ntɛnɛn jɛkulu kɔnɔna na i ka dɔn ko bɛnkan kɔni don bɛnkan min ni ani a tiɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ka d'a kan ko ni a jateminɛ ni jɛkuluba ye n'o ye farafinna tilebiyanfan a jɛkuluba ye ayiwa i ka dɔn a tun yira la u tun hakili la k'a fɔ a bɛna kɛ jɛkulu ye jɛkulu min ni an m'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo nka an y'a ye k'a fɔ u bɛ ka wale minnu ta ni ka jamana dɔw sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye hakilina caman fɔ a ko la n'o ye minisiri Diop ye o tun bɛ k'o kun ani nafa min na yala u y'o dantigɛliw kɛ u ka lajɛ balalen na ayiwa kunungo Kuluba min ɲɛma tun bɛ colonel Asimi Goyita bolo o min ye farajɛrɛfan ma ɲɛma ye an ka jamana kɔnɔna na. Kunnafoniw nasiratigɛ la hali bi aw minnu bɛ ka bi Mali filɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ Tata Rose ale ka kibaruyaw la a tun ɲinina cogo bɛɛ lajɛlen la munna bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka munna hali bi Tata Rose ale bɛ kaso kɔnɔna na ayiwa min bɛ tali kɛ kɔsa in na kibaruyaw tun y'a jira k'a fɔ Tata Rose ko a nɔ ma ye ko la k'a kan ka segin ka taa a ka du kɔnɔna na nka i ka dɔn halisa Tata Rose a ma bɔ bolo la k'a sababu kɛ a yirala k'a fɔ hali bi a bɛ kaso kɔnɔna na awa kunnafoni minnu y'a jira k'a fɔ ko a nɔ min bɛ ko wɛrɛ kɔnɔna o bɛ k'a to a bɛ kaso kɔnɔna na nin waati la.
n'an bɔra yen an bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa jamana wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ taa Burkina Faso ni a faba ye Wagadugu ye ayiwa lasigiden min n'o ye Arabu Saoudite o ka lasigiden o ni Burkina Faso farajɛla fanga ɲɛmaa Capitaine Ibrahima Traoré u ye hakilina falifali dɔw kɛ ni jamana fila u bɛ se ka nafasɔrɔ siraw kan cogo min na u ye hakilina falifali kɛ o kan a kɛra bi janvier kalo tile 2024 farajɛla fanga ɲɛmaa min bɛ Burkina Faso jamana kunna n'o ye Capitaine Ibrahima Traoré ayiwa i k'a dɔn sɔgɔmada in na a ye Arabu Saoudite n'o ye Makan ɲamana ye o ka lasigiden a ye o bisimila ayiwa Burkina Faso yen nɔ maa wɛrɛ tɛ a to a ye ko Fahad Al-Dozari i k'a dɔn k'a fɔ ale tun nana ni ayiwa bonyamasegin sɛbɛn dɔ ye ni ka ɲɛsin ayiwa u ka farajɛla fanga ma ɲɛma Capitaine Ibrahima Traoré ayiwa Makan jamana ɲɛmaa yɛrɛ o tɔgɔ la n'o ye Salman bin Abdulaziz Al Sahad i k'a dɔn k'a fɔ a tun nana n'o ka ci kɛrɛnkɛrɛn ye ayiwa ni k'o di Burkina Faso o jamana ɲɛmaa ma. Faransi jamana kunkanko kɔrɔfɔw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ayiwa a bɛ sɔrɔdasi kɛmɛ caman bɔ n'o ye Faransi sɔrɔdasiw ye k'olu kɔni kan ka Gabon jamana bila ani Senegal la i k'a dɔn ani Côte d'Ivoire jamana ayiwa kalo nataw kɔnɔna na ni sɔrɔdasi kofɔlen minnu filɛ nin ye i k'a dɔn ko u tun bɛ ayiwa jɔda caman na ayiwa pɔstu caman tun bɛ nin yɔrɔ ninnu na ko u tun bɛ nin nɔ kɛrɛnkɛrɛnna u ka dugubaw dɔw bɛ nin nɔ ko u tun bɛ ayiwa baaraw kɔnɔna na i n'a fɔ kibaruyaw b'a yira cogo min na ayiwa ni ala sɔnna ayiwa ko sɔrɔdasi minnu filɛ nin n'olu kan ka bɔ yen nɔ ayiwa ko u nata ayiwa Djibouti ka taa se Tchad jamana ma ayiwa k'olu kɔni da bɔli dama tu o kɔrɔfɔw la. Walasa ka bɔ bi kunnafoniw kɔnɔna na an b'a kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ CAN 2023 o min baaraw daminɛna ka dɔn Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kabi sibiri don janvier kalo tile 13 2024 min bɛ tali kɛ 8e de finale la o ntorati kuncɛliw o baaraw bɛ senna bi tarata janvier kalo in tile 30 2024 an b'a ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 waati n'o tun ye 17h ye bi ayiwa Mali ale ni Burkina Faso olu tun bɛ ɲɔgɔn na ayiwa a ko kɔni jara Mali la Aigle du Mali ale ye se sɔrɔ Étalon de Burkina kan o kɛra 2-1 ye ayiwa nin b'a yira sisan k'a fɔ Mali i k'a dɔn k'a fɔ ale bɛna taa quart de finale la ale maa min ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la sa o ye ayiwa tulo yɛrɛ labɛnbaa ye n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye Éléphant de Côte d'Ivoire Aigle du Mali o n'o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ayiwa quart de finale la halisa an bɛ dugawu kɛ sa Mali jɔse nin kan nin kɛnɛ kan ala k'an jɔse bɛɛ tindi ma Afrique du Sud ale ni Maroc ye o ko fana o dajara ayiwa farafinna woroduyanfan la n'o ye Afrique du Sud ye olu ye Maroc dɛsi 2-0 fo aw ka lajɛliw la a bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fɔ ɲɛna sa aw k'an bɛn waati wɛrɛ